a cɛ ka ɲi a nɔ ka ɲi. I bɛ om nana ni hɛrɛ wa I bɛ om nana ni an dun ye. Ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da an dilu la c'est de la qualité. Ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da an dilu la c'est le numéro 1. Sokɔnɔna la a bɛ manamana hali kɛnɛmana la a bɛ manamana kɛ. U ka siman kɔ c'est recommandé. U ka siman kɔ c'est de la qualité. An di baara telima cɛ ɲuman sɔngɔ dama tɛmɛ diya. Sɔngɔ dama tɛmɛ diya. An di baara telima wa da ka di trop. Sojɔ n'aw lafiyara pɛntirikɛlaw lafiyara I bɛ om nana ni hɛrɛ ye maliyɛnw sɛbɛra. An du intérieur an du extérieur sɔngɔ dama tɛmɛ diya do ani siman kɔl a baara n'o kan ɲi ne a bɛ ja teliya la a b'i ka so nuguya sɔngɔ dama tɛmɛ diya. Baara n'o kan ɲi I bɛ om baara n'o kan ɲi sokɔnɔ ta ni kɛnɛma ta a baara n'o kan ɲi I bɛ om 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 I bɛ om. Ka tali kɛ gɛlɛyaba min bɛ faso Mali kan ni waati na ka kɛɲɛ ni kunnafoni dɔw b'a la ka di kɔkan kunnafoni diso dɔw ma. Mali minisiri min ka baara ɲɛsinnen don kunnafoniko bɛɛ lajɛlen ma ale tun ye wele bila kunnafonidilaw ma ka se ka hakili falen-falen kɛ mun bɛna kɛ sababu ye kunnafoni ɲuman ka se ka cari Mali kun kan. Isa Sise ale bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye o ko kan ni kunnafoniya ninnu senfɛ. Plan de carrière ni ale bɛ cakɛla ka ɲɛtaga ni a ka kodɔnw sabatili ko fɔ ko o ye fɛn ye min jatilen tɛ baarakɛyɔrɔ caman fɛ ni waati na ko ka sɔrɔ ale de bɛ kɛ sababu ye ka baarakɛla lataa ɲɛ ale ni ka cakɛyɔrɔ yɛrɛ yiriwa. An balimaw ni de ye an ka kunnafoni bakurunbaw ye ka kɛɲɛ ni bi ntɛnɛn mɛ kalo tile 11 san 2026 an bɛna minnu walawalaw ye nin sisanda in na. O kama an b'a fɔ ko aw bisimila a ka teleso mandi sanfɛla la ni o ye Advance TV. I n'a fɔ an tun ye a fɔ aw ye cogo min na ka kɛɲɛ ni kunnafoni mun b'a la ka cari ni waati na faso Mali kun ka Mali kunnafonidi minisiriso ale ye wulikajɔ kɛ ka taa kunnafonidilaw yɛrɛ jabala la. Wulikajɔ kun tɛ dɔwɛrɛ ka se ka kalanbulon sigi sen kan minnu bɛ kɛ sababu ye kunnafonidilaw olu bɛ se ka kunnafoni ɲuman fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka di jamanadenw ma. Isa Sise ale ye wulikajɔ kɛ a kɛnɛ kan a ye minnu sɔrɔ aw ni ne an ka jɛn k'o lajɛ. Kunnafonidila minnu bɛ sɛbɛnni kɛ minnu b'a di jabarani fɛ minnu b'a di radio fɛ fo ka taa se minnu b'a di bɔlɔlɔsiraw fɛ nin bɛɛ de ye minisiri ka nin wele jaabi. Banjugu Dante ka fɔ la o ye koɲumanba ye. Bi an ka minisiri min yɛrɛ don kunnafoniko kunna a y'a ɲini ko jamana bɛ lahala min na a ka kan a kana ani kunnafonidilaw ka sigi a ka ɲɛfɔli k'u ye u ka faamuyali sɔrɔ a la. Fɛn fɛn y'i sen yan ka foli minisiri ka fɔ la ni ɲɔgɔn in dabɔra ka se ka hakili falen-falenni kɛ ni kunnafonidilaw ye ka sababu kɛ jamana bɛ layɔrɔma min na n'o bɛ tali kɛ kunnafoni kolon kan an ka jamana kun kan. Donc, on est dans un assez diamant, surtout la de proximité, à des presse communautaire. Vraiment, on a dit qu'on a passé là, quand on est passé dans le monde, quand on a dit que nous avons quel diamant là. Donc, on a bien fait, on va y aller là, on va rester là, on va aller là. On va pour la première fois, on a vu nous fait, on va à la séparation. Wa minisiri a y'a laɲini Mali kunnafonidilaw fɛ u fana ka u jɔyɔrɔ fa yalasa ka Mali kunkanko kunnafoni ɲumanw di diɲɛma ma. Communication fana jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ parce que kɛlɛ bɛ ka kɛ ni boli kisɛ o kɛlɛ bɛ ka kɛ ni communication fana ye donc olu ka porte-parole olu ka communication olu b'a la aw fana b'a la nka a da kana t'aw la dɛ parce que aw ta ye peuple de faut que aw ka peuple sensibiliser. Nous avons la communauté internationale sensibilisée. Donc, nous avons un peu plus sensibilisé. Nous avons un peu donc, nous avons mieux fait à Odija. Nous avons mis à Kaye, à Dofara. Nous avons
kunnafoni disira jɛkulu minnu kun bɛ kɛnɛ kan u bɛɛ y'a jira k'a fɔ u ben'u seko kɛ yalasa ka se ka jamana dɛmɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ ɲɔgɔn dalajɛni kun cɛra ni hakilisigi kuma ye kuma minnu sinsira bɛn ɲɔgɔn dɛmɛ ani baaraɲɔgɔnya kan kunnafoni dilaw ni jamana marabagaw cɛ. kunnafoniya bɛ taa ɲɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ mali la ka fara diɲɛ jamana caman kan min bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya plan de carrière ni ale ta k'a lajɛ ale bɛ cakɛla ka ɲɛtaga a n'a ka dɔnniya kuraw sɔrɔli ko fɔ ko nka ko o ye fɛn ye min kɔni donni tɛ ba la kɛnyɛrɛ cakɛda caman fɛ wa o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ko n'i ye ko in ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko ale de bɛ kɛ sababu ye ka baara yɔrɔ yiriwa ale ni cakɛla yɛrɛ k'a ka ɲɛtaga kow sigi sen kan ka faamuyali sɔrɔ ko ninnu kan min ye Umaru Sisoko ye ale ye ɲininiw kɛ a ye mun sɔrɔ an ka jɛn k'o lajɛ. Mali la kɛnyɛrɛ ye baarakɛyɔrɔ minnu bɛ yen a ka dɔgɔn minnu bɛ baara kɛ ni plan de carrière ye n'an bɛ se k'a fɔ ma bamanankan na taasira. Plan de carrière ye baara minɛ ye min b'a to baaraden bɛ san sɔrɔ baarakɛyɔrɔ kɔnɔna la k'a da a ka baara faamuya kan a n'a ka mɛnli baarakɛyɔrɔ la. Plan de carrière ye fɛn ye document ye walima outil ye mun bɛ se ka employé dɛmɛ a ka se k'a dɔn a bɛ se ka taga fo yɔrɔ jumɛn na entreprise kɔnɔna la a bɛ se ka salaire sɔrɔ fo ka dan yɔrɔ jumɛn na a bɛ se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ fo ka dan yɔrɔ jumɛn na. Donc plan de carrière ye o de ye a bɛ entreprise dɛmɛ kosɛbɛ a ka se ka a ka mɔgɔw garder a bɛ fɛ mɔgɔ minnu ka to entreprise la a bɛ se ka baarakɛlaw fana dɛmɛ vraiment u ka se k'a dɔn entreprise bɛ se ka fɛn d'u ma fo ka se niveau mun na. Nin kow b'u cogo la a ka kan baara taabolo ka jate minɛ yalasa ka se ka taa fan kelen dɔn. Nafa b'a la kosɛbɛ bon ne yɛrɛ y'a nafa caman ye parce que fɔlɔ ne tun t'a kɛ mais n ye situation dɔw sɔrɔ entreprise la réflexion ni fɛngɛw kɔfɛ n y'a ye k'a fɔ fɛn bɛ se ka na ni solution ye n ka o problème dɔ la pour que o problème ɲɔgɔnna wɛrɛ kana sɔrɔ o ye plan de carrière. Min kɔni a lawaleya cogo ye min baaratigi n'o ye employeur ye société tigi o de kan ka sɛbɛn bolo dɔ ta k'a jira ni i ye san 5 kɛ na ni ala ye nɔgɔya kɛ i bɛ se ka yɛlɛma ka taa fɛn wɛrɛ la i bɛ se ka bɔ assistant comptable la comptable man bɛ comptable dɛmɛ o de assistant comptable ka comptable ye ou bien i bɛ se ka bɔ ressources humaines na responsable des ressources humaines na ka kɛ directeur des ressources humaines i bɛ se ka bɔ i bɛ se ka kɛ cɛkɛda baarakɛla ye i bɛ bɔ la ka kɛ ɲɛmaa ye parce que o de ka di adamaden yɛrɛ sankɔrɔta donc plan de carrière bi entreprise sankɔrɔta parce que ni ye mɔgɔw former ni y'u lakalan k'u dege baara la n'u taara ɲɛfɛ u fana en contrepartie u bɛ baara kɛyɔrɔ fana sama ka taa n'a ye ɲɛfɛ donc plan de carrière ni adamadenw hakɛw nɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na entreprise minnu bɛ se ka plan de carrière kɛ o entreprise baw de ye maa 100 ni maa 50 bɛ waati entreprise minnu kɔnɔ maa 2 maa 3 4 5 b'i bolo e tɛ se ka plan de carrière kɛ o parce que n'i ka mɔgɔw man ca i tɛ se k'u yɛlɛma mais ni entreprise ka ca hali n'i m'a kɛ bala taabolo technologie bɛ cogo min na sisan i jagoyalen de k'a kɛ. Cakɛda o cakɛda min b'a fɛ ka san sɔrɔ walima ka taa ɲɛ o kan ka plan de carrière matarafa baara minɛ min don a jɔyɔrɔ tɛ se ka fɔ ka ban. kunnafoni na sira wɛrɛ la an bɛ taa furuko kunkanko kibaruya la kɔɲɔ ye fɛn ye min kɔni wulikajɔ ka bon kosɛbɛ ko wa min ye musolakaw ye olu bɛ fɛɛrɛ caman sigi sen kan ni o ye kɔɲɔmuso labɛnni ye k'a daminɛ makiyajiw la ka taa bila location de robe la ale ni fɛn caman wa ko ninnu ye musakaw ye mun ka gɛlɛn kosɛbɛ a yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye ka fɔɲɔgɔnkɔ don prestataire ani kɔɲɔmuso labɛnbagaw ni ɲɔgɔn cɛ Zayide Zuboy ale ye wulikajɔ kɛ ka t'i ɲɛmada kɔfɛ a ye minnu sɔrɔ an ka jɛn k'o lajɛ. Ni kɔɲɔ bolodara ka ban labɛn sabatili bɛ daminɛ n'i ko kɔɲɔ labɛn i ko wari bɔ min ye musolakaw ye olu bɛ labɛn caman kɛ ka bɛn ni kɔɲɔ don ye wa minnu si tɛ taa wari bɔ kɔ. Pédicure b'o la manicure b'o la gommage corporel b'o la soin de visage b'o la kunkolow bɛ ko ka kun dilan ka ɲɛ anw fɛ yen anw bɛ kun ko 2000 francs sen bɛ ko 7000 à 10000 a bɛ dépenser état la. Gommage an ka gommage ye 30000 ye maquillage n'i ka mèche b'i bolo an b'a poser mais ni an bɛ mèche bɔ o bɛ se ka taa 50000 la. Bon, pour le moment robe bɛ daminɛ de 20 parce que anw b'a la ça fait 20 ans donc a bɛ daminɛ de 20000 jusqu'à 150000 n'i ko k'i b'a san o ye 300000 350000. Prix sugu bɛɛ bɛ jaabi la kɔɲɔmuso dɔw b'a da sen bolo la dɔw b'a kɛ bolo gansan na quoi bon bolo ninnu o calen ka daminɛ bolo kɔnɔ o bɛ daminɛ 1000 de la ka yɛlɛ bon n'a bɛ kɛ sen bolo la o bɛ daminɛ 2000 de la ka yɛlɛ. N'an ye nin bɛɛ ta k'a lajɛ an b'a ye k'a fɔ kɔɲɔko tɔ bɛ ka gɛlɛya ka taa fɛ don o don nka n'an yɛrɛ ye kow da ɲɔgɔn ma an b'a ye k'a fɔ gɛlɛyaw b'a kɔnɔ.
e ko ke e kɔrɔmuso ta taara 30,000 la ko f'e ta ka taa 10,000 na aw cɛw ye kelen bon souvent o problème de bɛ yan souvent kɔɲɔmuso dɔw ka nɔgɔ n'i y'u nɛgɛ dɔw b'a to i t'a la mais minnu ka ko ka gɛlɛn u tɛ sɔn parce que souvent i bɛ taa sɔrɔ depuis u bɛ bɔ so parents yɛrɛ dɔ b'a f'i ye n'i nana ni balimamusokuntigi ko ta kana sɔn dɛ. Nin ko in bɛɛ ye manamana ko de ye an ka musokɔrɔbaw nana dɔw ma bɔ hali olu furu kumaw kalama kuma n'a kɛcogo don quoi mais pour que e ta e b'a fɔ ko ka nin bɛɛ k'a la walahi dɔw bɛ yen u bɛ nin kɛ u bɛ bɔ kɔɲɔso la dɔrɔn juru b'u la. O kama maa dɔw b'a ɲini an ka ko dɔw dabila an ka segin an ka kɔrɔlenw ma wa an k'an janto denmisɛnninw na k'u lamɔ ko nin. Masaw an ka segin an ka ko kɔrɔw ma an ka dɔ bɔ kungoba in na o de bɛ ka den dangadenw caya parce que ni muso ma ɲɛ a bɛ dangaden de wolo ka d'i ma. I b'a dɔn nin fɛn bɛɛ la éducation dɔrɔn de don denmisɛnnin minnu éduquer don walahi n'u nana ne ba ni balimamuso kuntigi ko k'a ka choix kɛ a b'a fɔ ayi ne bɛ e kɔ ne kɔni bɛ min fɔ furukɛlaw ye u k'u cɛw ka sɔrɔw lajɛ u k'a dɔn ko sisan ye ɲɔgɔn tuma ye wagati ka gɛlɛn. Fɔlɔ la furu kun dabɔlen don bɛn kelenya ani nisɔndiya de kama nka an b'a ta k'a lajɛ don tɛmɛnenw fo ka se bi ma ko caman yɛlɛmala a la dépense cayara a problème misɛnninw fana cayara mɔgɔw tɛ ka bɛn a la bilen o kama ninnu mɔgɔ ninnu bɛ welewele da kɛ yaasa an ka bɛn ko la an bɛ se ka furuw kɛ hɛrɛ ni baden kɔnɔ ka sɔrɔ an ma nin ko ninnu bɛɛ kɛ cɛlakaw o musolakaw o de da ka di bɛɛ lajɛlen na. Ayiwa faamuya sɔrɔla in kan kosɛbɛ nin de b'a to an bɛ taa jamana kɔkanko kibaruya hukumu kɔnɔna na Mamadu Jalo ale ye munumunu salo kɛ minnu sɔrɔ an ka jɛnko lajɛ. Niger jamana ye waleya dɔ ta ka ɲɛsi kunnafonidi sira minnu bɛ Faransi jamana kɔnɔ n'olu bɛ kunnafoniw cari farafinna kun kan kunnafonidi so 9 ni k'olu datugu Niger jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Nin waleya in bɛ tali kɛ walasa ka se ka Niger jamana ni ka makara kunnafonijugu olu carili ma. Faransi kunnafonidi kulu olu kɔni kɛlen don ka waleyaw ta ka farafinna jamanaw sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la AES jamanaw. Niger cakɛda min bɛ n'o sigilen don kunnafonidi siraw kɔlɔsili ma olu ye nin waleya in ta ka kɛ ɲangini bere ka ɲɛsin nin kunnafonidi so 9 ma. Maroc jamana kɔnɔ fɛn bɛ tali kɛ diɲɛ finitigilakaw olu kun bɛ baara dɔw la o kun kan walasa ka se ka kɛlɛdegew kɛ o kumu kɔnɔ l'Amérique jamana sɔrɔsi 2 olu kɔni tununa kabini sibiri don maa kelen o su yera ni finitigilaka kofɔlen ninnu na min lase kɛra Maroc finitigilakaw olu fɛ ni finitigilaka ninnu olu ye l'Amérique jamanadenw ye ikaw ka finitigilaka ɲɛmɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ ale y'a yira k'a fɔ nin kɔni waleya in a bɛ se ka kɛ kasara de min ye ni maa 2 ninnu sɔrɔ min kɛra sababu ye ni k'u bin kɔgɔji la. L'Amérique jamana ɲɛma Donald Trump ale y'a yira k'a fɔ Iran ye bɛn kuma minnu bila walasa fɛrɛ bɛ se ka kɛ kɛlɛ min bɛ Moyen-Orient ale bɛ se ka basigi ni k'o sɔrɔ ale kɔni tɛna sɔn o kɔnɔkumaw ma hali n'o y'a sɔrɔ a ye nin lase ninnu kɛ a ka bɔlɔlɔ sira fɛ min na a ma kɔrɔfɔ kuntagalajan kɛ nka a y'a yira k'a fɔ ale tɛna sɔn Iran ka bɛnkan sɛbɛnw olu kɔnɔkumaw ma ka da kun caman kan Iran fɛnɛ u y'a yira k'a fɔ olu kɔni tɛna jɛnɛ bilen fɛn min bɛ tali kɛ jikankuluw la kɛlɛkɛminɛw na olu ka tɛmɛ Détroit d'Ormuz ale fɛ bilen wa u kɔni labɛnnen don ka se ka fɛn min ye maa o maa n'olu tɛmɛra Détroit d'Ormuz fɛ ni ka ɲangini wari ta ni k'olu sɛgɛrɛ. Coupe du monde n'o bɛ tali kɛ dolantan na o baaraw n'u donni o tɔ tora kalo kelen nka fɛn min ye maa caman kelen don k'a yira k'a fɔ gɛlɛyabaw donnen don nin Coupe du monde kofɔlen in na min bɛna kɛ l'Amérique jamana kɔnɔ ka sababu kɛ politiki siraw lakanabaliya fo ka taa se fɛn min ye sɔngɔ olu gɛlɛyali ma an mana dɔnniya k'a fɔ lase kɛra FIFA ɲɛmaa fɛ Gianni Infantino k'a yira k'a fɔ biye minnu bilalen don walasa ka se ka t'i ɲɛda nin dolantan kofɔlen kan o b'a daminɛ dollar wari 875 la fɛn bɛ tali kɛ dolantan kanubagaw la olu y'a yira k'a fɔ o sɔngɔw ka ca kosɛbɛ ka fara o kan fɛn min ye taamasiraw ye olu fɛnɛ sɔngɔw olu gɛlɛyara ka sababu kɛ nin dolantan kofɔlen a labɛnni na l'Amérique jamana kɔnɔ. An balimaw ni de bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniyaw la an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn Adventiste sugandili la ka se k'aw kunnafoniya ka kan bɛ d'aw ye ko Ala k'an bɛn waati nataw la. A cɛ kaɲi a nɔ kaɲi i bɛ om nana ni hɛrɛ ye wa i bɛ om nana ni an dun ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da an ni lu la c'est de la qualité
mana hali kene malala abe mana mana ke ukasi manko c'est recommandé ukasi manko c'est de la qualité andi para telima chenyuma songo da matemedia andi para telima wa da kadi tro sojo la la fiera pentiri ke la fiera ibe nana ni here mali ho severa andi intérieur andi extérieur songo da matemedia do ani si manko apara no kanyine abeja teliala abika so nuguya songo da matemedia bara no kanyi ibi bara no kanyi sogo no tani kene mata abara no